Rahman Rahim kanubagaw an b'aw fo dantɛ foli min na ka to fo aw sigiyɔrɔ la ka fɔ ye ko nin ka émission mandi ni y'o daminɛtɔ ye émission min ne bɛ wele ko zikiri waati Mali kunnafoni pɔnɛti ale jabarani kan kanubagaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ fo Mali kɔ kan ko aw ni ce aw ni baraji aw ka lajɛli la a b'an suit a b'a commentaire kɛ an ka vidéo kan an b'aw fo kosɛbɛ kosɛbɛ a ka olu la ok kanubagaw an ka belebele dɔ b'an bolo bi an ka zikiridala waraba dɔ b'an bolo bi kanubagaw bi tan tigɛ basi ko min na bi dɛsɛ sa ne kɔni ne t'a tɔgɔ fɔ aw ɲɛna an b'a tɔgɔ kɛ surprise ye a yɛrɛ bi na a b'a yɛrɛ fɔ aw ye aw bɛ se ka faamuyaliko ɲuman sɔrɔ a ka cogoya min na salamu aleykum karamɔgɔ waaleykum salam wa rahmatulahi taala wa barakatu somɔgɔw tarasula basi tɛ yen nɔ nse i bɛ se k'i yɛrɛ fɔ an n'an lajɛli jabɔ ya ok Seyda n b'i fo k'i barikada k'a ɲini Ala fɛ an sigila hɛrɛ la Ala ka wuli hɛrɛ la amina Ala ka si kɛnɛya laban ɲuman ni garisɛgɛ ɲuman d'an ma amin Ala ka don an ni tɔɔrɔkow cɛ amina kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasuli ne tɔgɔ Zikiri Dulayi Kɔnɛ caman b'a fɔ ko Shuala ka Dulayi wala inshallah ok faamuyali sɔrɔla la ok kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka saya tɔgɔ fɔ aw ye n b'a dɔn hali ni mɔgɔ ma deli ka a ye i ye tɔgɔ in kɔni mɛn ok Zikiri Dulayi de b'an bolo bi studio in kɔnɔ yan nɔ ok Zikiri Dulayi sani an ka tɛmɛ ni an ka kuma babu ye an bɛ fɛ Zikiri Dulayi k'a yira kanubagaw la ko vraiment nin ye Dulayi yɛrɛ de ye studio Mali kunnafoni mɔgɔw ka studio kɔnɔ bi ok ɲɛ bi dolo dɔ la a bi mana Shuala dolo de do Ala ma sɛbɛ de ne taara corona na Ala kira kanubaw ŋo ne ma dolo in cogo dɔn n taara Kilebi la Muhamadu somɔgɔw ŋo ne ma dolo in cogo dɔn Jaja Haidara dolo de do Shuala Haidara dolo de do taniga ɲagari fɛn ba fofo nɔna diinɛ dɛmɛbaw min y'a fofo ɲaga o la Haidara Shuala yo Shuala i bɔra Mamadu la Shuala bɔra Sedina Ali la diinɛ dɛmɛbaw o jara ne Dulayi ye a ɲɛ bi dolo dɔ la a bi mana Shuala dolo de do ma sɛbɛ de wa o jara ok kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka ye ne b'a dɔn kɔni hali ni mɔgɔ ma deli ka Dulayi ye i ye nin dɔnkili in da kan mɛn mɔgɔ bɛ taa Shuala ka wajilikɛyɔrɔ la i ye nin dɔnkili in mankan mɛn yen nɔ et puis fana hali ni ma taa i b'a ye télé la i bɛ nin dɔnkili ninnu mankan mɛn sisan a dabaga yɛrɛ de b'an bolo bi studio kɔnɔna na ok o jara ok Dulayi an bɛ se ka dɔn Dulayi yɛrɛ donna zikiridala wagati jumɛn na a ka zikiri daminɛ ka na se sisan ma a bɛ san joli la fana wayi alhamdulillah Seyda o diyara n ye ne donna zikiri la n bɛ se k'a fɔ 2004 bon n'i y'o ni sisan jate minɛ a bɛ dɔɔnin kɛ parce que i b'a dɔn zikiri daminɛ wagati ninnu an ka cɛkɔrɔba Arasini ninnu tun b'a da mais an ka zikiridala Sulemani Jara ale nana sanayɛlɛ da o kɛra sababu ye anw bɛɛ excité la kabi an bɛ école la an bɛ o dɔnkiliw da classe kɔnɔ mɔgɔw bɛ content bon an b'a da an sen fɛ fɛnɛ yala yala la mɔgɔw bɛ content u bɛ bonbons ni fɛnw d'an ma 20 30 bon fo ka na an yɛrɛ tora ten an b'a da classe kɔnɔ chant na an bɛ note caman sɔrɔ a la Ala yɛrɛ nana kɛ ten a kɛra an ka baara yɛrɛ siɲɛ kelen ok faamuyali sɔrɔla la sisan i yɛrɛ ko i y'a daminɛ 2004 k'a daminɛ 2004 la ka na sisan an bɛ 2021 de la Dulayi ye cassette bɔ wa an ye album 3 ɲɔgɔnna bɔ album 3 bɔ donc ka tila ka fara collection caman kan parce que i b'a dɔn album ko tilala ka na an décourager waati jan dɔ la kɔsani na i bɛ album bɔ i tɛ nafa sɔrɔ a la bon téléphone digi ninnu ni collection mɔgɔw bɛ fɛnw ta carte mémoire la bon finalement
e be sɛgɛ min kɛ album bɔ la i t'o nafa sɔrɔ finalement a labanna ka jɔ album 3 ma fɔlɔ mais an ka mɔgɔw b'a la k'an ka album 4 daminɛ tugun an bɛ k'a jate minɛ ni Ala sɔnna inchallah hali bi Ala ka nɔgɔya Ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya faamuyali sɔrɔla la ok Dolayi komi émission yɛrɛ ye zikiri wagati ye émission tɔgɔ ye zikiri wagati an bɛ se ka dɔn Dolayi zikiri kɔrɔ ye jumɛn de ye zikiri a kɔrɔ ye jumɛn Dolayi bɛ se k'o fɔ an ɲɛ ok Seyida zikiri tɔgɔ ko Ala ko suma zikr voilà n'i ko zikiri ka ban dɔrɔn arabukan don o ye Ala ko suma ye a tun bɛ dɔn fɔlɔ n'an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw ye olu tun bɛ layilalaw ni tasida ninnu la ilaha illallah ilaha illallah dɔnkili ninnu de yɛlɛma k'a burudalaman da a bɛɛ bi don Ala ko suma hukumu kɔnɔ donc mɔgɔw b'a fɔ an bɛ zikiri da an bɛ zikiri da parce que ni zikiri tɛ dɔwɛrɛ ye subhanallah alhamdulillah la ilaha ko ni e fana y'i ta kɛ ni dɔribu dɔnkililama ye a bɛɛ bi don o kɔnɔ donc o kelen de continuer la ka continuer fo ka na an yɛrɛ fana ta in don a la maɲuman tanu bɛ fara zikiri kan kira n'a somɔgɔw tanuni bɛ fara zikiri kan a bɛɛ bi bila Ala ko suma de la parce que Ala ko kuranɛ kɔnɔ ko ni ni Ala ka nɛɛmaw ye a ye n barika da a ye ni Ala ka nɛɛmaw jidi a y'a barika da n'a y'a barika da n b'aw jidi bon Ala ka nɛɛma dɔ ye ni Ala ye mɔgɔ min kɛ diinɛ getura ye o ye Ala ka nɛɛma ye Ala ye Mamadu ci k'a kɛ hinɛ ye danfɛn bɛɛ ma o de y'a to an bɛ ka mawuluduw sigi an bɛ burudaw da la an bɛ tuma dɔw la an fariw foni a la o bɛɛ de ye Ala ko suma ye Ala an filɛ nin min na tan nin ye Ala ko suma ye ka mɔgɔw bɔ Ala ko baara dɔ kalama o bɛɛ ye Ala ko suma ye donc o de continuer la ka na fara an yɛrɛw kan a fɔra zikiri Dolayi zikiri karisa donc o de ye zikiri ye quoi ok faamuyali sɔrɔla la Ala ko suma de don mais an ɲɛ b'a la sa a kɛlen don dɔnkili ye musique bɛɛ bɛ k'a kɔrɔ mun de nana ni o fana ye ouais bon dɔnkili n y'o de fɔ sisan o a kɛlen don dɔnkili ye ka musique k'a kɔrɔ sisan ni modernisation nana parce que dɔnkili de kun don ne ko i ma sisan la ilaha illallah la ilaha illallah illallah Muhammadar Rasulullah haidara bon ye mun fɔ sisan e yɛrɛ fana k'a fɔ n ye ta ka sɔrɔ i m'a kɛ dɔnkili e bɛ se ka fɔ ten la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah donc ne ye k'o kuma de ta dɔrɔn k'o de sama k'o kɛ dɔnkili ye ni n taara mansininw donni kɔrɔ sisan don o b'a bɔ Ala ko sumaya la o b'a bɔ zikiriya la donc mɔgɔ dɔ ta fɔcogo ani mɔgɔ dɔ ta fɔcogo o de bɛ se ka kɛ a la différence ye sinon mansininw donna a kɔrɔ sisan n'a y'i diya a wele dɔnkili i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min mais a bɛ to zikiri dɔnkililama in fana kɔnɔ comme o tɛ baasi ye inshallah ok faamuyali sɔrɔla la ok hali bi an bɛ zikiri ko kuma kɔnɔna na Dolayi yɛrɛ bolo fɔlɔ zikiri i n'a fɔ mɔgɔw tun b'a da cogo min ani sisan taw danfara jumɛn b'u ni ɲɔgɔn cɛ danfara caman de b'u ni ɲɔgɔn cɛ parce que a ma tɛmɛ waatinin yɛrɛ kan anw bɛ don a la wagati min 2004 yan fan ninnu fɛ i b'a ye fɔlɔ guitare de tun b'an bolo filen an bɛ filen de dabiri k'o fɔ kɔɲɔyɔrɔw la k'o fɔ ɲɛnajɛkɛyɔrɔw la bon ɲan'anw fana cɛ an ka cɛkɔrɔbaw jire ninnu ni Ala ka hinɛ Abdulayi Gaku ninnu na an'an ka cɛkɔrɔba bɛ balola bi Aracide Sall olu tun b'a da ni ka sɔrɔ o si t'a la mais bi i yɛrɛ ɲuman na mansinimafɛnw nana modernisation nana diɲɛlatigɛ ko o ko n'a tɛ moderniser a bɛ segin kɔ ko fɔ donc mansini minnu nana ani piano ninnu ni fɛn ninnu kana don a kɔrɔ an y'a ye ja o fana bɛ an na nisɔndiya bon finalement o diyara mɔgɔw ye wa o kɛra continuel ye bon a don a kɔrɔ fana a bɛ se ka mɔgɔ dɔw la reflecter ka na Ala ko yɛrɛ la peut-être que ni min y'a ta nati n'a contraire ye c'est ton problème komi diinɛ la mɔgɔ bɛɛ n'i ka faamu don mais ne kɔni b'a faamu cogo min yɛlɛma min b'a ni fɔlɔ ta cɛ dɔrɔn o ye modernisation minnu donna a la ani fana a diyara mɔgɔw ye bi
a diyara mɔgɔw ye bi parce que mɔgɔ caman y'a ye zigiridalaw ka na n'u ka instrument fɛn ye ka na fɔ n ka kɔɲɔ la bɛ ala ko suma min sɔrɔ kɔnɔ mɔgɔw ye fɛn caman bila o kama donc o différence ba tun b'a ni fɔlɔ ta cɛ et puis différence min ka fisa différence bɛɛ ye bi fɔlɔ ta mugan ni tantaw ni tamaro ni sɔgɔsɔgɔ bɔmɔw ye a sisan taw ye 2000 ni 1000 ye ani 500 ye alhamdulillah o bɛɛ wa ma bini ma tɛ arabi ka fa hadis ni muhamadu ye danfɛn bɛɛ de bɛ nɛɛma o fana ye nɛɛma dɔ ye a ka bɔ koroniya in na ten a ka valoriser bi mobiliw bɛ di sow bɛ di étages bɛ jɔ donc o différence de tun b'a ni fɔlɔ ta cɛ bon différence jugu tɛ quoi différence jugu tɛ ok faamuyali sɔrɔla o la voilà o ɲɛna ok Dulayi ko u b'a fɔ ko zigiridalaw ko n'i taara ɲɛnajɛ la sisan ko cɛ ni muso k'u mankan tɛ ka ɲagami ɲɔgɔn na k'u ka dɔn kɛ Dulayi yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye o kuma in na bon u ye tiɲɛ fɔ n'a diinɛlaman don parce que muso ni cɛ man ka ɲagami ɲɔgɔn na zigiri dayɔrɔ dɔrɔn tɛ muso ni cɛ man ka ɲagami ɲɔgɔn na n'u bɛ tiɲɛ nɔfɛ dɛ muso ni cɛ man ka ɲagami ɲɔgɔn na sugu kɔnɔ sugu kɔni kɔnɔ muso ni cɛ kɔni man ka ɲagami ɲɔgɔn na mais sugu kɔnɔ cɛ ni muso ɲagaminen don ɲɔgɔn na n'i taara Maga alikaba la n'i taara Iji la muso ni cɛ ɲagaminen don ɲɔgɔn na ka alikaba la munumunu i bɔ ye mun ye et puis o yɛrɛ ka jugu n'a bɛɛ parce que a bɛ fɛn a tɔgɔ naamu fini jɛman dɔrɔn de don ni normalement ni forme ko don i hakili kan ka muso bɛ taa gɛrɛ i kɛrɛfɛ o kɔni o y'a da ye mais a tɛ jigin i kɔnɔ yɛrɛ mais muso ni cɛ ɲagamina ɲɔgɔn na an ka baara yɔrɔw la olu yɛrɛ bɛ bitigi feere sugubaw kɔnɔ a caman muso ni cɛw ɲagaminen don ɲɔgɔn na muso ni cɛ bɛɛ bɛna jɔ bitigida la u ɲagaminen ɲɔgɔn na ale bɛ cɛ ta di o bɛ taa a bɛ tila ka muso ta di o bɛ taa fo ka tile bi bon muso ni cɛ man ka ɲagami ɲɔgɔn na ni min farata kuma fɔli la n'i bi silamɛya diinɛ nɔfɛ i b'a fɔ ni hikuma dɔ ye muso ni cɛ man ka ɲɔgɔn na o ye kira ka kuma ye sallallahu alaihi wa sallam walimuso ani wali cɛ man ka fɛrɛ kelen ani kelen u ko kira ma ko hali ni limaniya bɛ muso in na kira ko hali ni muso in ka limaniya bɛ an ba Mariyama ta sanfɛ ko farati don mɔgɔw b'o dɔn o ye tiɲɛ ye mais an bɛ yɔrɔ min na sisan zigiri muso ni cɛ man ka ɲagami ɲɔgɔn na an bɛ yɔrɔ min na sisan cɛw de bɛ taa zigiri in da ka caya bon u bɛ taa da ni minnu y'u wele olu ye mɔgɔw to yen par exemple n'a y'u ja u tun bɛ taa ari mɔgɔ wɛrɛ sugu wele voilà minnu yɛrɛ tɛ diinɛ profil foyi la mais n'u ye k'o to yen ka taa zigiridala dɔ wele k'o kana zigiri fɔ an musow kun ne b'a ye dɔrɔn an kan k'o positivité ɲɔgɔn fɛ de dɛsɛ kɔfɛ an bɛ yɔrɔ min na an bɛ dɛsɛ de kɔfɛ a bɛ ka kɛ nin cogo la sinon ni dɛsɛ kɔfɛ bɔra la olu yɛrɛ kana fara an kan an k'a dilan sinon n'i ko cɛ ni muso kana ɲagami ɲɔgɔn na k'i b'o ta ka na n'o ye zigiri ko la i kan k'a ta ka taa n'a ye sugu kɔnɔ i kan k'a ta ka taa n'a ye baaradaw la i kan k'a ta ka taa n'a ye Maga alikaba la mais muso ni cɛ man ka ɲagami ɲɔgɔn na kuma fɔyɔrɔ tɛ zigiri ta ye zigiri ta la n'a ma kɛ nin cogo la dɛsɛ kɔfɛ de a bɛ kɛ tan n'i tɛna kogo kɔni jɔ cɛ ka zigiri da muso ka dɔngɛ kɔfɛ ɲɛnajɛ kɛ cogo foyi t'an ka silamɛ musow bolo ni nin tɛ bi Seyida n'an ye nin bɔ a la bi finalement laban bɛ taa musow bɛ taa a bɛ taa fɛn wɛrɛw la bon an tɛ nin ta ka nin dilan o man kusa an ka nin lagosi nin fana ka tila an na a ka taa kɛ sabarinin tun bɛ yan yɔrɔ an ka datugulen ni datuguntan bɛɛ tun bɛ taa i dɔn sabarinin na ne yɛrɛ tun b'o ye o parce que ne yɛrɛ ye sabarinin fɔ ne yɛrɛ ye sabarin fɔla ɲana dɔ de i kɔrɔta awɔ ɲana an b'a fɔ ɲana an bɛ tubi mais an b'a fɔ o cogo la voilà mais k'a ye ne yɛrɛ tun b'a fɔ mɔgɔw kun alimamidenw wallahi u tun bɛ u ka burumusiw don ka fɛnw don a kan ka na ka burusi bɔ k'a bila kɔfɛ ka na ni sabarinin fini ye an tun b'a kɛ mais zigiri nana u sensibilisera donc an ka nin dilan nin cogo in na tan u ka fara an ka dilan cogo ɲini a la a bɛ ɲɛ cogo min u ka fisa u ka na ni argument ye muso ni cɛ kɔni ɲagaminen ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ok faamuyali sɔrɔ olu la m'a dɔn fana kanubagaw ye faamuyali sɔrɔ la minnu bɛ nin kuma ninnu fɔ bɛɛ lajɛlen ye faamuyali sɔrɔ a la ok Dulayi komi an ye dɔ kɛ kuma na
ni kɔni ye mɔgɔ wele kana k'a ka n'a kɛ kuma ye m'a dɔn minnu sigimɛ kɔfɛ filalaka ninnu u bɛ sunɔgɔ ok min fɛ dɔ la i ka misigi dɔɔni kɛ an kunna pour que fulaw bɛ se ka kunu cogoya min na ka u ɲɛ yɛlɛ aw i bɛ dɔnkili dɔ kan sallallahu alaihi wasallam wala yi kisi ni nɛɛma bɛɛ Muhamadu cɛ kelen tɔgɔ wele ka da la kan sigi la hɔrɔma la jɛ ni kiyama deli man ɲi suala Haidara deli jugu man ɲi miiri man ɲi miiri man ɲi miiri jugu man ɲi kasi man ɲi suala Haidara kasi jugu ko do ugo ko miiri man ɲi suala Haidara jamiri jugu ko do ugo ko deli man ɲi ala kanubaw deli ko jugu de do ugo ko dimi man ɲi diinɛ dɛmɛbaw ja dimi jugu ko do dɔw ko dɔnkili man ɲi ne ni ala cɛ dɔnkili jugu ko do dɔw ko dɔn man ɲi mɛ a fara ka dɔn jugu kɛ man ɲi mɛ ni bi ko kɛ suala Haidara hakili tigiw de ɲini sa ni bi mɔgɔ kanu suala Haidara ala ɲɛ siran kanu ni bi mɔgɔ dɛmɛ Seyida ala ɲɛ siranba dɛmɛ ni bi cɛkɛ ni mɔgɔ ye a kɛ ala ɲɛ siranbaga de ye wa ni bi tugu mɔgɔ nɔfɛ a kɛ ala ɲɛ siranbaga de ye o de y'a to n ko ne ye suala suwazi bi k'i kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye n ko ne ye suala suwazi bi k'i kɛ kɔnɔ fɔ ɲɔgɔn de ye deli man ɲi suala Haidara deli jugu man ɲi miiri man ɲi suala Haidara miiri jugu man ɲi fɔ tɛ mɔgɔba o ye tiɲɛ ala miiri jugu man ɲi et puis fɔ tɛ mɔgɔba fana ok o dɔnkili jara Dulayi i ko k'i ka dɔnkili daminɛ 2004 k'a daminɛ 2004 la ka na fɔ sisan Dulayi ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a ka zikiri kɔnɔna na bon an ye gɛlɛya minnu sɔrɔ o ye i n'a fɔ masa kunda par exemple parce que i b'a dɔn ne ye école kɛ an tun bɛ balontan fana na bon an ye école kɛ kana filɛ tan n ye école kɛ fo ka université kɛ n ka maîtrise bɛ n bolo bon k'an to école la masaw tun tɛ zikiri ko in fa o ye mɔgɔ bɛɛ n'i ka faamu cogo parce que ne bɛnna ni masaw ye masa minnu ye maa kalanenbaw ye olu tun b'a ye avenir bɛna tiɲɛ f'i ka kalan de kɛ zikiri da ni ko ninnu olu ye ko wɛrɛw ye donc o de y'a to an bɔtɔ tuma dɔw la an fana tun bɛ alimamiden ninnu ladege an tun bɛ balontanfiniw ni école sakiw ta a dɔw la ka micro bila kogo kɔfɛ dimanche fɛ ka taa micro ta ka taa zikiri da kan la wallahi kabakoba kun na wagati mais u nana ye nin bɛɛ la ne bɛ zikiri da mais ne ma ala ma sɔn ne ka bɔ les 3 premiers kɔnɔ n kunkolo kun ka ɲi donc min na ni n ka bulletin kana jira n fa la a b'a fɔ mais o tuma la n bɛ ka peut-être copier teriya de kɛ yan fa bɛ taa maître ɲininka ko comment n bɛ ka nin moyen ninnu sɔrɔ parce que ale tun b'a ye dɔrɔn n tɛ leçon ta n kelen bɛ ka n yɛrɛ distraire ni zikiri ko in ye fo don dɔ la a wulila yɛrɛ ka taa fo Haidara yɛrɛ fɛ yen ko Haidara k'ale den bɔ ko Haidara de y'a den don la k'a bɔ a la parce que b'a kalanlen kun na a kun t'a faamu bon sisan ala sɔnna bi fo a yɛrɛ bɛ n wele ko Dulayi Haidara parce que a y'a ye kalan kɛra k'o ban bon a dakan ala ma sɔn dakan in ma ta o ye tiɲɛ bon dakan bi min yɛrɛ an bɛ min ɲɛ ale yɛrɛ ye peut-être ale yɛrɛ b'a faamu tuguni n'an tun bɛ kalan na est-ce que an tun bɛ na se k'ale ɲɛ yan mɔgɔ bɛ den wolo a k'i nafa i k'a ye i sabali den commencera ka sira ɲuman ta den commencera ka denbaya sigi
den commencera ka sa yɛrɛ kɔrɔ a bɛ dɔ kɛ wa a bɛ tila ka se masa kɔrɔ bon malgré que olu bɛ retraite la bon u ka saraw b'u bɔ mais an kɛ bɛ ka charge baw ta bi ala barika la u yɛrɛ y'a ye an ye mobile sɔrɔ 1 2 3 k'an ka du sɔrɔ k'a jɔ u ta t'a la donc o ye jigisigi u yɛrɛ y'a ye daga nana donc an ka bɔ a ɲɛsira la donc ni ne ye gɛlɛya minnu sɔrɔ ni ne bɛ se ka kɛ gɛlɛya dɔw ye quoi an bɛ minnu wele gɛlɛya non min y'a tɔ boli ka jɔ kulu yɛlɛ ni kulu jigiw olu ye baara ɲɛnama bɛɛ daminɛ ye tel que k'an to kalandenya la karamɔgɔw fɛ yen an tun bɛ sɛgɛn minnu kɛ olu baara ɲɛnama si tɛ taa u kɔ wa i t'o wele gɛlɛya bilen i b'o wele ko baara ɲɛnama ɲɛbila inshallah. Ok, faamuyali sɔrɔla la hali bi ala ka hɛrɛ baden na amin amin ka hɛrɛ baden na amin ara ok Dulaye i ni zigirila mɔgɔ wɛrɛ tɔw aw bɛ jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ yan wayi an bɛ jɛ ka baara kɛ an bɛ baara caman kɛ a groupe caman sigila an bɛ baara kɛ minnu kɔnɔ donc et puis an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama fo ni min yɛrɛ bɔ an na sinon kɔni non an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama aw cɛ bɛ wayi bon ne kɔni en personne ne ni mɔgɔ cɛ tɛ gɛrɛntɛ peut-être que n bɛ se k'a ye de hakilina min bɛ na ni n bɛ fɛ n ka ko ka kɛ cogo min sini t'o ye e la n bɛ se ka tɛmɛ ni n ka sira ye k'i fɛnɛ to i ka tɛmɛ n'i ka sira ye tel que par exemple ne bɛ fɛ k'a réussir dans la vie ni ɲɛ b'a la kɛcogo dɔ bɛ e bolo n y'i ladi i m'a mɛn n b'i to yen je continue n t'i kɛlɛ n t'i wɔyɔ foli ni fɛnw bɛ to an cɛ mais min ye ne bɛ tɛmɛ ni n ka projet ye fo n'a kɛra o n'a ɲɔgɔnnaw ye wa hali ni ye n kɛlɛ ka na ne b'a yir'i la j'ai pas ce temps kɛlɛ ninnu temps an chargelen don o ma donc o kɔfɛ kuma n'o critique kɛra taw peut-être que o bɛ se k'o tigi de concerner ne b'a yir'i la dɔrɔn j'ai pas ce temps. Voilà. Ok, faamuyali sɔrɔla la o ɲɛna hali bi ala ka bɛn ani kelenya na aw ni ɲɔgɔn cɛ ok Dulaye projet jumɛn bɛ Dulaye yɛrɛ bolo zigirikow kɔnɔna ka dans l'avenir n'a bɛ se k'o kɛ a yɛrɛ ka denmisɛnninw ye c'est ça bon Seyida projet caman b'an bolo parce que projet dɔ ye ka di zigiriko in yɛrɛ réformer k'a dilan ne ye école dɔ sigi sisan CFCI c'est-à-dire centre culturel pour la chanson islamique denmisɛnnin minnu bɛ parce que mɔgɔw tun b'a fɔ an ye kalandenw tun bɛ na an n'u bɛ répétition de kɛ bon ne yɛrɛ nan'a ye ne yɛrɛ fana ye o ɲɔgɔnna kalandenya kɛ mɔgɔ dɔ bolo mais n y'a ye a kɛra dɔrɔn événement non-lieu de c'est-à-dire a kɛra dɔrɔn a banna fɛn min kan ka bénéficier a kɔnɔ o ma bénéficier donc ne y'a faamu komi ne ye kalan kɛ ne y'a faamu ko n'i b'a kɛ i jija i ka fruit sɔrɔ a la quoi o de y'a to ne ye n ka kalanden bɛɛ ta kɛ sisan a n'an ye centre in dayɛlɛ k'a bila médiaw kan ka fɛnw k'a la n'i bɛ na ne fɛ kalandenya la an bɛ mɔgɔ ta kalandenya la inscription wari bɛ yen cotisation fana bɛ yen hali ne yɛrɛ bɛ cotisation in sara an ka école i b'a ye chaque premier lundi du mois an bɛ répétition collective ba kɛ mais répétition fitinin tɔw bɛ k'an sen fɛ ni temps min yɛrɛ bolo so kɔnɔ ni min nana dɔrɔn fila tɛ yen i bɛ t'i ɲɛsin guitare ma n'i bɛ fɛ k'o de dege walima i bɛ t'i ɲɛsin piano ma n'i bɛ fɛ k'o de dege ou bien n'i bɛ fɛ ka dɔnkili de dege i bɛna dɔnkili da n yɛrɛ kulo kɔrɔ ni n kulo kɔrɔla sɛgɛnna n b'a fɛ k'i da de sisan ne yɛrɛ ko n ko n bɛna taa ne bɛna dɔnkili da i b'a fɔ ne yɛrɛ k'a da n'i nana chaque fois kana kɔni kana kɛ mɔgɔ kɔrɔ n nana ye an ka mɔgɔ dɔ ka dossier ta non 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 n'i ye kalanden n'i nana ni dɔnkili nɛgɛtira ni baro min bɛ ka kɛ baro min tɛ bɔ i ka hukumu kɔnɔ fo ka taa don walimɔgɔ wɛrɛ kun n'i ye walimɔgɔ ko wɛrɛ daminɛ dɔrɔn tu as la porte mais n'i nana kalanden kɔni inscrire n'i nana kuma bɛɛ comme je suis ouvert ni so kɔnɔ ni tɛ dɔwɛrɛ la ni tɛ télé la la bon i b'a sɔrɔ an bɛ ka an ka dɔnkili dɔw sɛbɛn an kan ka taa minnu kɛ studio la en tout cas a ka gɛlɛn ka na ne sɔrɔ so ko n sigilen don ten an bɛ si an ɲɛna ka wurudi kɛ ka ala wele o ye ne yɛrɛ personnel ye n dugu jɛra n bɛ da n bɛ wuli tuma dɔw la fo 11h midi bon ne wulila o la k'an sigi sa dɔwɛrɛ tɛ yen ni n ka dɔnkili studio min kan ka fɛ i b'a sɔrɔ n bɛ k'o répéter
ou bien me kan diversifier télé ou ma téléphone connexion bon ni kalandi mi nano kum gono ni courage bi la ni nana mi téléphone da a karamo ne kun dongli ka ta anta ka ta ma fo temena ngala me donc ni ya da ni segana ro mi ni re close segana ma fo anga fe ni kalandi nyogo bi temeni baro comme muso be fe do de un dikana loger sokono ere do be na quartier kono lu be bo quartier woro lu be na ni wula sira butu ka so donc na nyongo na an anga santiri nindi ala barika la mi fɛ ka n ka idéologie de don fana u denmisɛnninw kunkolo la parce que zigiri ko la i b'a dɔn bɛɛ girinen don sisan mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a to kalandenya la k'ale ka kalanden e ma bɔ kalandenya yɛrɛ la e ka kalanden o ka gɛlɛ ne ye san 15 de kɛ kalandenya la 2004 à 2015 ne bɛ zigiri solo de fɛ firi i y'a dɔn fɛnw caman gɔngɔliw sigila anw kun solo tɛgɛ caman fɔra anw kulo kɔrɔ mais a kun bɛ kɛ waati min i b'a ye karamɔgɔ ka farin mais bi alhamdulillah mais o tɛ se ka kɛ sisan kalandenw na u muɲunen tɛ olu bɛ wari di wari bon ya donc ne n ta ninnu nati k'a bɔ foroba kalandenya in na ka na n'a ye école yɛrɛ la ladabu ani fɛn a bɛ i n'a fɔ n'i bɛ classe kɔnɔ n'i donna ne fɛ dɔrɔn tu es en classe. Ok, faamuyali sɔrɔla la ne y'a faamuya sabu komi n'a fɔ Dulayi ka baara filanan min fana kɛ tugun o ye nin de ye ka denmisɛnninw kalan ka zigirida la i n'a fɔ a ekɔlilama ok problème t'a la mais n'i taara i b'i tɔgɔ de sɛbɛn tɔgɔ sɛbɛn ni fɛn bɛɛ b'a la ok faamuyali sɔrɔla la ayiwa kanubagaw aw yɛrɛ bɔra ka nimɛ dɛ ne kɔni b'a dɔn ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka Dulayi sɔrɔ ka kɛ a ka kalanden tɔgɔ sɛbɛn de bi a ka dɔnkilida la dɛ o ko tɛ mana ko ye dɛ ne yɛrɛ bɛna taa n tɔgɔ sɛbɛn Dulayi ok faamuyali sɔrɔla la Dulayi komi émission bɛ ka se a kuncɛliyɔrɔ ma Dulayi i delila ka voyager ka taa kɔkan ninnu na concertw la kɔɲɔ ɲɛnajɛw la wayi n y'o caman kɛ tel que Côte d'Ivoire yɛrɛ a ka gɛlɛ san ka yɛlɛma ka ban n'an ma taa Côte d'Ivoire ani Burkina bon ani La Guinée donc n bɛ munumunu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ caman san sa yɛrɛ ne bɔra Côte d'Ivoire a tɛ seli ɲɛkɔrɔla de la n na voilà ok o ɲɛna hali bi ala ka tɔ nɔgɔya an ka taa fo États-Unis bɛɛ la c'est ça o de y'a ka laɲini inchallah o ɲɛna conseil jumɛn bɛ Dulayi bolo nin bɛɛ kɔfɛ k'a fɔ denmisɛnnin zigiridalaw ye u bɛ se ka kɛ cogoya min na i n'a fɔ ka kɛ ka ɲɛ i n'a fɔ kɔrɔw y'a kɛ cogoya min na ok Seyida e fana ka plateau kan an na dɔ fɔ saw n'o tɛ ala b'a dɔn conseil diɲɛnatigɛ conseil sugu bɛɛ fɔra conseil ti bon voilà e fana ka plateau na kɛ sababu ye peut-être que o n'o mɛn tugun n'o tɛ conseil ti tɛmɛ zigidala tɛ se ka kɛ fu ye zigidala kɔ c'est à dire ni ne yɛrɛ denmisɛn mais minnu fana bɛ n dugu ma u k'a faamu i mana kɛ cogo o cogo ye zigiridala de ye quoi wallahi n'i ma bɔ o hukumu kɔnɔ i b'i sago bɛɛ sɔrɔ mais n'a kɛra i kɔnɔ ko mɔgɔ kelen ni fila ko zigiri karisa k'o la i bɛ fili yɛrɛ ma ne b'a ye dɔrɔn peut-être i ta tiɲɛtɔ de don quoi an bɛ zigiridala minnu fɔ bi ni mɔgɔ mɔgɔ ye ko dɔ kɛ zigirida in na k'a yira mɔgɔ mɔgɔ ye ko dɔ kɛ de positif i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ diinɛ hukumu dɔ de kɔnɔ ni ko zigiri Nuhu Danbele o ye Hayidara mɔgɔ ye ni ko zigiri Usman Tarawele o ye Baba Jalo ka mɔgɔ ye ni ko zigiri Dulayi Kɔnɛ o ye Suala ka mɔgɔ ye ni ko zigiri Basiri Kureshi o ye Mustafa Sidibe o ye Sheikh Lassana Kanɛ ka mɔgɔ ye mais i jija akida ka k'i la quoi par exemple i b'an ka zigidala denmisɛnninw ye sisan jinɛ kulonkɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ baariw ni bɔtuw fréquenteli daminɛ ku tɔgɔ bɛ sɔrɔ a la dɔw ye tɔgɔw sɔrɔ a la mais a bɛ taa min hali ni ye diɲɛ bɛɛ sɔrɔ a la i bɛ taa min donc ne bɛ fɛ ka f'u ye conseil min bɛ n bolo a mɔgɔw bɛ n bonya denmisɛnninw bɛɛ bɛ ne bonya an ka zigidala denmisɛnnin tɔn dɔ kun sigila groupe dɔ o ye ne de kun y'a président ye donc komi a ko ma taa ɲɛfɛ kosɛbɛ fɔlɔ bon
an ye démissionné la ka bɔ a la mais min fɛ k'a fɔ o baara hukumu kɔnɔ an tun ye projet caman kun b'an kɔnɔ an tun bɛ fɛ ka min cadre ka sigida denmisɛnninw bilasira parce que erreur min y'an sanfɛmɔgɔ ninnu sɔrɔ anw man ka bi o piège kɔnɔ quoi ni minnu y'anw kɔni zigirida in na n'i y'olu lajɛ différence baden de b'olu yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ dɔ ti u bɛ san yɛrɛ yɛlɛma u tɛ taa ɲɔgɔn fɛ yen u b'u bari ɲɔgɔn na ka sɔrɔ dɔ bɛ fɛ sari kun b'a ka yɛlɛ ni ka bi su in na tiɲɛna wa nɔgɔ yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka sɔrɔ kafiriya joli b'u n'u jukɔrɔ o ma ɲi nɔ u bɛ ɲɔgɔn kɔrɔfɔ fɛn yɛrɛ tulo bɛ don a kɔrɔfɔkanw na ka tila n'o yɛrɛ sigi karisa ka mɔgɔ kɔrɔbalen ninnu de y'a kɛ a ma nɔgɔ bon finalement i b'a kɛ cogo di pour que k'u recenser donc ne tun bɛ fɛ ka min fɔ n ka génération ye n'u y'a faamu u ka to zigiri hukumu kɔnɔ i b'an ka mɔgɔ dɔw ye kɔɲɔyɔrɔ la don dɔ n bɛ ka tɛmɛ mobili la ne yɛrɛ n dabali banna n ɲɛ bi an ka dɔnkili ne yɛrɛ ka dɔnkili dɔ de tun b'a tigi da mais n ye vitre jigin k'a lajɛ n y'a sɔrɔ a kulo sɔgɔlen don cɛ min bɛ kɔɲɔyɔrɔ la mais sérieux a wasilenba bi mɔgɔw fasa dali la mais a kulo sɔgɔlen don n kun b'a ka numéro yɛrɛ ɲini k'a wele walima i bɛ dɔw sɔrɔ bodi b'i la i forme bɛɛ bɔlen don k'e zigirila i talen don kɔɲɔ na c'est à dire hali ni finiko tɛ si i bɛ domaine min kɔnɔ quoi i yɛrɛ k'o ye quoi n bɛ fɛ k'o dɔrɔn de fɔ quoi mais an ka mɔgɔ dɔw bɛ i b'a sɔrɔ cigarette belebeleba dɔw minɛnen bɛ da in kɔnɔ yan Muhamadu o b'a sɔrɔ bɛ ka sisi tufa ka tiɲɛna o ma nɔgɔ mais c'est dommage c'est dommage dɔw kɛlen bɛ ka kulusi yɛrɛ cun walima muso y'a bolokɔrɔta ko i ka su tiɲɛ masa mais haramu don n'i ye nin ne bɛ fɛ u ka nin ko sugu ninnu bɔ a la n'u ye ninnu de bɔ a la an b'an sago sɔrɔ degun min b'anw kan bi ne yɛrɛ dula ye komi bɔn mɔgɔ t'i ka ko bɛɛ fɛ sinon regret ba de bɛ ne la pourquoi n ma sɔn ka n ka kalan yɛrɛ continuer k'a kɛ kalanjan ye ka nin fɛn in to yen n bɛ kan k'a fɔ a kana mal interpréter parce que mɔgɔ si ma foyi sɔrɔ zigirida la ne yɛrɛ ma min sɔrɔ donc hasiriya kuma tɛ mais min fɛ a ka ɲɛ de ni ne kun y'a dɔn ko a bɛ tan ne kun bɛ tɛmɛ ni n ka kalan ye ka nin ko in to yen parce que appellation yɛrɛ zigiri karisa a bɛ ka mangoya min se a bɛ ka mɔgɔ yɛrɛ libu ka se degré min ma bi ala de b'a dɔn mais tɔgɔja t'a la o donc f'an k'a dɔn filɛlibaga wɛrɛ b'an na min tɛ an ka domaine yɛrɛ ye n'an sera k'o faamu an bɛɛ bɛ lafiya mais k'a ye bi an zigiri kɛcogo lajɛ nin fɛn ɲumanba in an ka dɔnkiliw bɛ lamɛn bureau kɔnɔnaw la bi a bɛ lamɛn sugu kɔnɔnaw la a bɛ lamɛn diɲɛ yɔrɔ ɲuman bɛɛ la mɔgɔw bɛ guluwari kɛ ni zigirida ye bi mais k'a ye zigiridala yɛrɛ dɛsɛlen bɛ ka i organiser donc vraiment ne kun min f'u ye il est temps an ka nin ko in mɔgɔ tɛ kɛ foyi ye i dakan kɔ quoi mɔgɔ kana perese tɔgɔ ni jolimandiya ni fɛn ninnu n'a wagatiw de sera a bɛ kɛ donc n b'o conseil de di n dɔgɔninw ma inchallah ok faamuyali sɔrɔla o la o diyara n ye ok Dulaye folikan min b'i bolo yan'o cɛ Dulaye b'a ka numéro di komi ko zigirida dɔnkilida de b'i fɛ yen nɔ a kalan de bɛ yen nɔ i bɛ se k'i ka numéro di kanubagaw ma a bɛ se ka kɛ dɔw mago bɛ nin na u t'a dɔn u b'a sɔrɔ cogoya min na n'u ye Dulaye ka numéro sɔrɔ u bɛ se ka kɛ sababu ye u yɛrɛ bɛ se ka don a la cogoya min na nege bɛ kɛ mɔgɔ caman na mais u t'a dɔn u b'a kɛ cogoya min na ok i bɛ se k'i ka numéro di kanubagaw ma d'accord sɔrɔ min na an ka numéro ye 74 64 84 87 voilà 74 64 84 87 ok faamuyali sɔrɔla la wa n'i ye n wele walima n'i ye message ci WhatsApp la n yɛrɛ de b'a répond an tɛ mɔgɔ ye min bɛna numéro di ka tila k'a fɔ ko manager karisa filɛ diɲɛ dan na f'o de k'a répond fɔlɔ non numéro ye n yɛrɛ de ta ye peut-être numéro wɛrɛ bɛ n na mais o ye ko wɛrɛ ci wɛrɛw ye mais ni numéro in kɔni min dilen filɛ n'i y'a ci komi n tɛ wuli joona voilà n'i bɛ se ka n wele k'a daminɛ peut-être midi ninnu na ka yɛlɛ donc n'i ye n wele n b'a ta di kalanden ma fo ka san 10 kɛ ka sɔrɔ k'a répond an t'o mɔgɔ ye quoi voilà parce que mɔgɔ bɛ nin bɛɛ fɔ Dulaye ka zigidalaw bɛ numéro di u tɛ sɔn k'i répond
ni bɛɛ de gɛlɛya b'anw ka ko kan Aïdara bi téléphone répond Choala bi téléphone répond mais pourquoi an m'an ban ka téléphone répond o tuma an kusala ni ninnu an bɛ minnu yɛrɛ fasa da donc kabako don quoi o de y'a to n y'a fara kan n'i ye n wele n yɛrɛ de b'a ta wa ni ci min don fɛnɛ n'Ala sɔnna a bɛ régler inchallah. Ok, faamuyali sɔrɔla la sisan Dulayi folikan min b'i bolo i b'o fɔ an kanubagaw ye i bɛ dɔnkili duman laban da an bɛ sɔrɔ ka bye bye kɛ kanubagaw la. Donc foli min bɛ n bolo Seyida o ye ka aw yɛrɛ fo vraiment nin hakili ɲumanba ye ka zikiridalaw wele ka na u k'u ka hakilina fɔ zikiri k'u kan walasi kanubagaw k'a faamu o ye foli kunba ye wa n y'a sɔrɔ fana aw nisɔn ka di a baara la et puis a bɛ mɔgɔw bonya a tɛ décourager ne ka ko fana ka ca dɔɔni o bɛɛ la ta aw sabali la ka muɲu k'an kɔnɔ an nana donc an yɛrɛ fana b'u hakili to ba ɲini filɛlikɛlaw ni animatrices ni animateurs fɛ donc an balimakɛ yɛrɛ fo télékunnafoni baarakɛla bɛɛ lajɛlen journalistes animateurs animatrices tout le monde directeurs bɛɛ Zikiri Dulayi n'a ka groupe tɔgɔ la Choala tɔgɔ la an ka foli b'aw ye k'aw fo ka wale ɲuman dɔn ka ɲini Ala fɛ Ala ka barika don ni télé in na Ala k'a se yɔrɔ la aw yɛrɛ ma sigi ni min ye kira n'a somɔgɔw kama sɔli ala rasul silamɛw Dulayi nana layi ne Dulayi nana n tɛ taa yɔrɔ la Dulayi kɔnɛ nana mɔgɔ tugu mɔgɔ la min b'a dɔ ye silamɛw kana tugu mɔgɔ la min t'a dɔ ye silamɛw ayiwa Choala Haidara i y'a dɔn ne ye bi ne tɛ taa yɔrɔ la ne Dulayi nana Bamakɔ sigi ti ja mɔgɔ bɛɛ la silamɛw Bamakɔ sigi jara ne Dulayi la Seyida Côte d'Ivoire sigi ti ja mɔgɔ bɛɛ la Côte d'Ivoire sigi jara ne Dulayi la Burukina sigi ti ja cɛba bɛɛ la Burukina jajo jara ne Dulayi min na ne tɛ taa yɔrɔ la Dulayi kɔnɛ nana merci Jara Dulayi Ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ok Dulayi an yɛrɛ b'i fo dantɛ foli min na i nana an ka wele lamɛn a diyara n ye a bɛnna an ma Ala k'i bolo mɛn i ka baara la an b'a fɔ ko nin ka kɛ a daminɛ nin kana k'a laban ye ok kanubagaw aw bɔra k'a ye sisan ani mɔgɔ min tun bɛ ɲɔgɔn bolo bi studio kɔnɔ o ye Zikiri Dulayi Kone ye ok kanubagaw an y'o de fɔ ye an bɛ yan nɔ aw de kama ka se k'aw la nisɔndiya cogo min k'aw bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan an b'a fɔ ye k'aw connectelen to Mali kunnafoni .net ale jabarani kan a ka j'aime ani commentaire baden kɛ an ka image video nataw kan aw kan bɛn wagati wɛrɛ